رحم الحمد لله رب العالمين بمن عندك كلا بمن غفلا مبافو السلام عليكم مبافو نيكلي مبافو ني واتي مبافو نيكو abebs gafo sabula ni ko mo makane hera o feñ man bayablay allah akbar ni yem go fana fo barala am barale la nam able fana feñ moy fana feñ moy ay mbafo ni bara amba ko cugudi am yala tanu jamana be dusukasi sanga bonala namu gelew fana bi nga nimbela amanjigi da ala kan sabula ale de ye an kungo nyana boba yable baba andre o ejnye ko depuis den kundido ni mo ba fa ala ka balu ala kan aka ja ko signal do lo ba fa ala ka hinala o chen amengo me abike sabula ni nana dien kono wajibi bita nawo saya amakan fe o ejnye mati kan fe galon fi o chen ebisa fo ko atenga subi ebisa fo ala kana chejanya nyam gamo shita fo ko ala kan kishi sama awo me ala kan yoro jala awo de bifo amse ko fo awo ala kan fo manyu ngore ma mo obisa fo ala kan kishi sa sugumi ma o dem sen sai nam o kone mo bo do ke ko ala kan kishi o nyono ma ayo awo sabula dem senia ale saya ye cheni sugu doy able ya duskasi kabo kusube sikatol nawo bamanan ko saya bi buduma ko lo dum na desra tokol o chen able to ko inte dore abe kewale de kofo nam nimgo ni kewale do ko jin kono abe to mo hakilla kewale nyuma do be ni yake ma do halini do ma do ye do ba do ye o ka ba foko sabi mokodun nga adesra tokola nam ni misalata sunjata kita amena dable amena o nga ulu de ma shada folota min bi arma dunga hakola fasa sikatola maga kurba ko kan fuka o kewale nyuma kama ani aye ulu ka jo chama woro ke jamana la fasali kama o halisa to ti fo ma ulu kuroye wa ne la ma ko rege halishina to na fo munu mi fo an koye o koro wajira ka foko ni kewale nyama doke imasa chugu able to mo kono ayo amba ku jerimu e bamara bu kuma do foko saya kafsani malo yaye o chen horonya la ay foko ikasa o kausa ikamalo nam malo mai horoma ni kodo kirla sigidala ifado nchela absege sababu ye ka nani ka gela do la si hali ko mable ere ka nyanama ikun tiska korota ble iko fana bi gela soro ayo o yani ka soma e ka station clé ni sara imam malu donc ko bi lafia ayo o de kama foko sa ka usamalu ko bebisa ko menni isa dom bena dugutigi sa dom ko itabina yana mi kita ko sabula able alay koni anda kambe mako da ni danfara tan nyonche ala yere bulunga adamaden ala able danfara be mako nyonche danfara be aw mako bena joro do bena akayanga hakedu ouais o dugutigi am mako bade ko fo dugutigi sa don ni dugutigi musa o tabita ko fe o tabita ko fe folo nem ko sabula able ya ka ko ti dugutigi tabo ka ko nyanga ti dugutigi tabo abi adamaden la dan faramnu ni amu dunyo an nyonche abi kuma de kan able mo ti klinyi adamaden la ngo afoti Allahu akbar ayo bismillah abla nan biye ndenay sikatola janvier kalo temps ani wolon flansro samba flan mo kan fla naam o fasiri bawo se ke fasiri gafo kuno amala e ferte folo mi kasika kuma wado fo ko e wasa famel kasika soro ko dola tubarakallah amba damne gafe mu to lesor ko ri nyeta bamana gan faso ka gafe do ale mufo ako jamana de mbora able ka chay
juma tɛmɛnen Sikatola ka nisɔngoya jira kosɛbɛ ka ɲɛsin ɲakiliw ma CEDEAO minnu ta ka ɲɛsin Mali ma naam ni waati gɛlɛn ninnu kɔnɔ jamanadenw y'a jira fana k'a fɔ u bɛ camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw senkɔrɔma don wala ka wulikajɔ minnu kɛ ka jama dagosi bonyana kosɛbɛ ka kini fasiriba ka nin ja ninnu yɛrɛ ye ko jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ko ale kɔni soma yɛlɛmana bila ye kunungo olu kɛmɛ ka kɔfilɛ kɛ ka ɲɛsin a ka ɲɛnamaya ma koba minnu kɛra o kumabaw fana sɛmɛntiya histoire kɔnɔ histoire bila kɛrɛfɛ l'histoire de Bongo la ale fana sɛmɛntiya k'a fɔ ko jamana bɛ saga bonda la sabula ko i bɛ ka ndayana kunungo a bila ye min bɛ tali kɛ faso ka jabaraniso sanfɛ ORTM u bɛ to ka dɔgɔkundonw ka maaba min ta ka ɲininka n'o ye invité de la semaine ye ko Dr Choguel Kokala Mayiga ye kuma caman fɔ fasiriba kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ni janto ma kɛ a bɛ sɔn ka taa ni Mali ye gɛlɛya dɔw sira kan min bɛ tali kɛ jamanadenw ka bɔli na ko CEDEAO kɔni ye ɲɔngirila nka a ma bin ko min bɛ tali kɛ wulikajɔw kan ka to sen na walasa min b'a to jamana bɛ se ka kunkɔrɔta sɔrɔ a ko la kosɛbɛ cogo min na a jira fana k'a fɔ Faransi jamana k'olu b'a la ka sigi ka fɔ bolodaw ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ walasa min b'a to Air France ale bɛ se ka na Bamako cogo min na ka tɛmɛ Nouakchott fɛ kɔrɔlen u bɛ bɔ u bɛ taa Abidjan fɔlɔ ka na Bamako u bɛ taa Gambi ka na yan voilà nka u b'a fɛ ka yɛlɛma don a ko la ka na n'a ye o k'a kɛ direct ye dɔrɔn a tiɲɛna kuma caman kɔni t'o la ayi l'indicateur de nouveau ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko hali ni Wagner nana yan nɔ ko Faransi tun ye bagabagaliw kɛ k'a fɔ ko olu bɛ taa kuma caman ko nka ko hali ni Wagner nana ale k'u tɛ taa yɔrɔ si a fɔra yan mɛnɛ o ne y'a fɔ yan mɛnɛ o tiɲɛ u tun b'a fɛ ka bagan masira donc u yɛrɛ sisan u lafiyara a bɛ n'a fɔ n'i ye sen cun i kɛlɛɲɔgɔn kɔrɔ n'a bɛ deli ka boli n'i ye sen cun n'a ma boli i ko pa a ma boli a bila i b'a ɲɛɲini k'a ko si dɔn an y'o de kɛ Tunisien nɔ don min na match banna u ko match ko an ka jouer k'a fara kan an bɔra waati min hakili an tɛ bɔ an bɔra k'olu tɛ bɔ k'olu kɔrɔ ka ban ko ba maki k'olu kɔrɔ ka ban olu tɛ bɔ ayiwa naamu min tali kɛ Mali politique tɔn bɛ wele ko URD ko olu tun ye tɔnsigi balalen min ko fɔ n'o ye congrès extraordinaire a citolo ko Gɔɲɔ Kulubali k'ale sugandira ka bila tɔn ɲɛma ko jamanadenw kɔni ye a yira k'a fɔ ko olu b'u ka ɲɛmaaw senkɔrɔ b'a la k'u ka ɲɛmaaw senkɔrɔma don nin waati gɛlɛn ninnu kɔnɔna na juma tɛmɛnen ko IBK kɔni soma yɛlɛmana ko ale kɔni ko don jamana la a kɛlen ko ka san 7 kɛ fanga la a bila nana ye fanga daminɛ san 2013 nka a ka fanga dafirila san 2020 utu kalo tile 18 bana kuntala jan ni kɛra sababu ye a bila nana k'a kɛra a ka so ala ka dayɔrɔ suma amina ko ni saya kɛra ko kuma caman tɛ o tiɲɛ ka sɛmɛntiya fana k'a fɔ ko an sɔngo ko Mali finitigiw kɔni ye bamaciw ka dagayɔrɔ caman minɛ u la yen nɔ o ci ko filɛkɛlen ci kɛ o ka d'aw na l'indépendant ale ko di ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Dr Choguel Kokala Mayiga premier ministre k'a ko CEDEAO ɲakili minnu ta ni UEMOA k'u bɛna taa ni a ko ye sariya ɲɛkɔrɔ bilen cɛbilen dara sariya jumɛn a ma sariya fɔ sariya jumɛn a ko nous allons porter plainte contre cette décision a m'o fɔ ne b'o de kɔnɔ j'ai compris mais a m'a fɔ a bɛ sariya bɛ taa min a m'o fɔ fɔlɔ CEDEAO y'an bɔ ko to yan na olu ko an t'a la an susulandilen don donc u ko kulu man ka kiiri ka tɛna kiiri minɛ ni ko sigira sen kan waati min na ni ko sigira ko ne portugais a kɛ kun t'as le docteur appelé la mort nka a ɲɛna k'u kɔnɔ voilà o kɔfɛ min bɛ tali kɛ parena ɲɛmɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ni CEDEAO ɲɛmɔgɔw kan ka sigi ka fɔ kɛ teliya la n'u y'a jira fana k'a fɔ ko an ka jamana tɛna se ni ɲakili ninnu kɔrɔ sabula ko an ka san musaka kɛta yɛrɛ sefa wɛrɛ miliyari 600 ani 17 bɛ an bolo kɔnɔ wari jɛ k'o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko an tɛ se ɲakili ninnu kɔrɔ o kɔfɛ sa min bɛ tali kɛ i bɛ ka fatuli ko la ko mɔgɔ minnu ye démocrate ye ni u ye mouvement démocratique maa minnu ye démocratie daminɛ Mali kɔnɔ yan nɔ
ko mɔgɔ laban min ye jamana mara kuluba ko ale kɔni fatura ablandan mais ma folo be folo de afla be o jon Alpha Njangunete ay ko démocrate ya famu ngona la bambana fola afla be o flabe voilà be o flabe les échos wili ale fana kumanen do i bɛ ka fatuli kan ablandan ko a kɛra kunungo janvier kalo tile 16 sɛbɛnni kɔrɔ ko a ye san 76 de balo dugukolo in kan ko a ka taa a da hɛrɛ la min bɛ tali kɛ dɔw ka ɲagili ninnu na ko ma ba kɛmɛ caman k'olu kɔni bɔra k'u ka a hakɛra de wala jama bɔra dɛ jama bɔra kɔni solicite la ko a jama cayara ko olu kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya jira min bɛ tali yɛrɛ fana kɛ congrès extraordinaire du HCA o ye HCA mɔgɔw ka bamanci mun bɛ kidal awɔ et puis ma kidal man dɛ bɛɛ bɔra bɛɛ ta kamara fo kidal o dun ko mɔgɔw bɔra bɛɛ bɔra fo kidal ne ye télé bɛɛ u ye yɔrɔ bɛɛ bɛ fo kidal o ye ne de fo ye ne de u ye yɔrɔ bɛɛ bɔ fo kidal ma ye télé ne ko ma ye ko olu ye kɔn min kɛ ko u ye kumaba minnu fa ko kan les échos mɔgɔw kɛnɛ ka olu fara ɲɔgɔn kan ayiwa bisimila sɛgɛnnen don bi ma sunɔgɔ i bɛ ka saya ko le ma se ka sunɔgɔ le républicain a kuma ka ca a ko ala ye sɛmɛntiya k'a fɔ ko ɲagili minnu kɛra ala ye ko jamana ɲɛmɔgɔ ye wele min ta ka ɲɛsin jamanadenw ma k'u y'a jaabi o sabula ko adamaden dɔ bɔra k'u ka nisɔngoya jira nin ko labila ye ko ni jama dagosi bonyana a bonyana a ɲɔgɔn ma kɛ fana yɔrɔ a ɲɔgɔn ma kɛ mun na parce que bamakɔta bonyana mali bɛɛ bɔra ɲɔgɔn fɛ o ma deli ka kɛ mali la voilà mun kɛra ko fɔ et puis a bɛɛ jama cayara est-ce que t'o la awɔ voilà o ka fɔ a b'a yira fana k'a fɔ jamanadenw b'a fɛ yɛlɛma ka kɛ jamanadenw ko faso kanu b'u la awɔ hala an tɛ kan kelen fɔ an tɛ parti kelen na ni faso ko don an tilenna ye kelen o de ka ɲi voilà sabula ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ jamanadenw kan k'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ jamanadenw ye an bɛɛ kungo don nka ni a ko kɛra farafaraliw ye hakili la kɛnɛmajugu bɛ s'an na siga t'o la ala k'an kisi o ma amin min bɛ colonel Asimi Goita ɲɛmɔgɔ ko bɔli in kɔni tɛmɛnen k'ale a y'a jira k'a fɔ nin m'a jira k'a fɔ olu b'a la ka wale minnu ni kuma minnu fɔ k'u b'a la ka a bɛɛ lajɛlen kɛ jamanadenw tɔgɔ la min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ fɛɛrɛ kura min kan ka tigɛ waati gɛlɛn in kɔnɔna na walasa ka se ka embargo in kana dadigi kosɛbɛ jamana la ko jamana ye tɔnsigi balalen dɔ kɛ min bɛ wele ko conseil supérieur de la défense nationale k'u ye fɛɛrɛ in jɛngɛra ni a ye ko a ka lawaleya a sɛbɛntiyara k'a fɔ sariyaw kɔnɔ ko BCEAO man ka a yɛrɛ to CEDEAO bolo ka ɲagili dɔ ni gɛlɛya dɔ ta ka lase jamana dɔ ma kɔni ko sɛbɛntiyalen don yan nɔ le malien fasoden an ka kuncɛ n'o ye o ye tiɲɛ a jira k'a fɔ wulikajɔ minnu kɛra ko jamanadenw a jira k'a fɔ u ma jɛn ni CEDEAO ni UEMOA ka latigɛ ye Mali jamana kan UNTM ni fasodenw tɔgɔ la tɔn caman k'olu y'a jira k'a fɔ jamanadenw ni ye waati bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ jamana kɔrɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ ka da ni gɛlɛya ninnu kan ko Haut Conseil islamique du Mali ale fana ye ɲagili ninnu kɔn ka jira sa k'a fɔ ko a tɛ bɛn ani k'u ye dugawu fana don Mali jamana ye modèle Mali k'olu y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko a ka wusa kalatɔw ka kɛ waati dɔ kɔnɔ waati min ni a ma janya kosɛbɛ ablandan RDS fana ye politique tɔn ye olu y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko a ka wusa sigi ka fɔ ka bolo da teliya la min b'a to gɛlɛyaw bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ yan nɔ kuma ye nin ye i y'o mɛn an bɛ saloli kɛ bi sɔgɔmada in na i y'o minɛ bamanan André u bɛna kuma fila de fɔ ye a fɔlɔ o y'an ka président ye transition ni an bɛna sɛbɛ tariku la dɛ an b'a sɛbɛ tariku la fɛn fila de kosɔn jama mun bɔra olu ko k'a ka dɛmɛ parce que c'est y'an gɛn o ye kelen a filanan transition ye an ka président saba dun o fana bɛ sɛbɛ tariku la fɔlɔ ko fɔlɔ an ka fɔ a jɔ yan dɛ o fɔlɔ bɔ dɛ transition ye an ka faama kɔrɔ saba dun bon a fana kan ka fɔ u kɔrɔla kɔrɔ tɛ saya bali o u kɔrɔla u sɛgɛnna mais dɔw ko kɔrɔ ni u ma sa o dɔw bɛ bi segin la dɔw bɛ bi kɔnɔntɔn dɔw bɛ kɛmɛ la u ma sa o jɔnw da ni Alpha bɛɛ ka kɔrɔ ni bɛ ka ye donc i y'a ye donc sisan n b'a fɛ ka mun fɔ dɔrɔn transition ni 2020
Moussa Traoré u taara bɔ ye o sara u taara bɔ a tɛ o sara u ye IBK minɛ o fana sara IBK de bɛ ni san 2022 jate jugu maaba mun dara ale de bɛ jate jugu kunminɛ an y'a daminɛ an bɛ janvier la ale de b'a bɔ fɔlɔ président kɔrɔ fɔlɔ mun da mais n b'a fɛ ka mun fɔ ye ne ye n ka gafew lajɛ il y a quelque chose de bizarrerie quand même o ye mun ye o président sɛbɛn mun fatura mun sɔmɔ yɛlɛmana u bɛ fatura u bangɛrɛ kalo min na awɔ kɛra Moussa a bangɛrɛ septembre kalo de la le 26 septembre 1936 ale fatura le 15 septembre 2020 tile tan n'a ka anniversaire kɛ Amadou Toumani Touré ale bangɛrɛ le 4 novembre 48 à Mopti Moussa Traoré bangɛrɛ Sebetu Kaymara la ale fana fatura le 10 novembre 2020 en Turquie 4 novembre 10 novembre 4 novembre 10 novembre 15 septembre 26 septembre Ibrahim Boubacar Keïta Ibeka ale fatura kunu 16 janvier 2022 ale bangɛrɛ le 29 janvier 1945 à Kouthia ale bɛ se ko la dɛ a bɛ se ko la Soumaïla Cissé fana ale ma jamana mara nka ale fana ta kɛra ten Soumaïla Cissé y'a ka anniversaire kɛ ma dɔ le 20 le 25 a fatura donc il y a donc ni donc ni fana ça c'est bizarrerie des présidents du Mali et u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na u saba bɛɛ sara transition kɔnɔ transition ma ba san fila cɛ o tɛ wa maintenant problème yɔrɔ min na est ce que u bɛɛ bɛna da yɔrɔ kɛ parce que Moussa ani ATT kɔni u y'u da alhamdulilayi u y'u da Modibo kɛrɛfɛ maintenant IBK bɛ da min bon an ye kunnafoni fɔlɔ minnu sɔrɔ n'olu kɔni sɛmɛntiyara a fana kan ka na Hamidalayi a kan ka na an b'a to n'o y'a dara an b'o fana sɛbɛn tariku la donc Hamidalayi bɛna kɛ cimetière de président awɔ n ko ni kunnafoniw sɛmɛntiyara a kan ka na Hamidalayi awɔ maintenant mun de bɛ kɛ tuguni an ka président ninnu bɛɛ ye fanga bila fɔlɔ ministre saba bɛ coup d'état de kɛra u la Moussa coup d'état kɛra IBK la coup d'état kɛra ATT y'a fara u ɲɔgɔn sɔrɔ et puis olu awɔ ɲɔgɔn sɔrɔ transition na parce que u bɛɛ fatura transition kɔnɔ coup d'état kɛra u saba bɛɛ fana na et u bɛ binna waati min na transition kɛra o waati na fana Moussa binna ye transition kɛ ATT binna transition kɛra IBK binna bɛ transition na u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni sabanan fana awɔ tiɲɛ donc an ka jamana ko ni an ka to ka filɛ ko dɔw jate kan ka minɛ a bɛ ne bila ka mun fɔ dɔrɔn Mali kɔnɔ foyi tɛ kɛ gansan n'i ye koba dɔw kɛlen jamana in kɔnɔ i b'a ye n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ ni a ma kɛ ten gansan ko dɔw i bɛ taa sɔrɔ ni kɔrɔ dɔ bɛ sɔrɔ a la ou bien n'an ye ko jateminɛ ka ɲɛ i b'a ye k'a fɔ kɔrɔ dɔw bɛ ko caman na jamana in kɔnɔ et puis u bɛɛ sara ka tɛmɛ san 70 kan san 72 san 75 san 80 awɔ u bɛɛ tɛmɛna san 70 na fana u ɲɔgɔn sɔrɔ fana na u ye si sɔrɔ an b'u furumuso fo et puis u bɛɛ furumuso bɛ Nila fana ni fana b'u ɲɔgɔn sɔrɔ o la awɔ o ye tiɲɛ Moussa Mariam bɛ Nila Logbo bɛ Nila Ami bɛ Nila ne ma fila bɛɛ fana tun ye muso kelentigiw ye dɛ ouais ou bien de officiellement awɔ bɛɛ tun ye muso kelentigiw fana ni tun b'a fɛ ka fɔ olu la mais a filanan ye mun ye a kabako maa ye jumɛn ye juma don match mun kɛra match kɛra yɔrɔ min na o yɔrɔ ni sisan Mali la an k'o yɔrɔ kɛ taamasiyɛn ka kɛ misali ye a kɛra min a ma kɛ yɔrɔ gansan na dɛ place de l'indépendance la est ce que i b'a dɔn o place de l'indépendance ye yɔrɔ gansan yɛrɛ sa dɛ awɔ parce que fɛn caman bɛ yɔrɔ in na o n bɛna tariku de fɔ i ye bi place de l'indépendance o ye an y'an ka hɔrɔnya ta waati min dɔ min na an y'o place de bila k'a fɔ an ka hɔrɔnya ka kɛ taamasiyɛn pour que an ka ɲinɛ an ka hɔrɔnya kɔ fɛn fɛn mun kɛra Mali la mun bɛ na ni fanga firi ye a bɛ daminɛ o yɔrɔnin na place de l'indépendance kelen-kelennin na wulili fɛn o fɛn mun kɛra a bɛ daminɛ n'a ye a bɛɛ bɛ daminɛ o yɔrɔ la o ye kɛlɛ ye an ka fangaw sɔrɔla fanga caman u bɛ tuloma bɛ yen d'abord place de l'indépendance Modibo de mana indépendance ta mais place de i b'a dɔn mun de ye Monimajɔ wa ayi Alpha de Monimajɔ
monument tun tɛ o Alpha de y'o monument jɔ k'a kɛ témoin c'est pour que mɔgɔw na ɲinɛ a kɔ an ka hɔrɔn ye fɛn fɛn ye indépendance di an ma o tɔgɔ Alpha y'a sɛbɛn k'a kɛ o monument kɔnɔ monument bɛ sigida sira 4 kunbɛn de la o sira 4 fana n'an ka histoire bɛ ɲɔgɔn na sira fɔlɔ mun bɛ bɔ rond-point na ka tɛmɛ Buruti Travail fɛ ka taa fɛn fɛ i b'a fɔ Babemba kɔrɔ fɛ ça c'est le boulevard de l'indépendance fo Alpha kana fanga la ni koba o koba fête invité o défilé mun kɛ Musa tun b'o kɛ o kɛnɛ de kan o de avec l'indépendance ni ye Selekenin ta mun bɛ yɛlɛ ka taa Jikɔrɔni on appelle l'avenue du 5 septembre 1961 5 septembre 61 o ye don min na Modibo ko Sadasu ma Nazara Sadasu France ma a ye bɔ n ka jamana na ne yɛrɛ bɛ n ka armée de la ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ta n bɛ n yɛrɛ défend n kɛra hɔrɔn ye donc Farajɛ tubabu Faransi u ka Sadasu laban mun bɔra ka sembo Mali la ka France drapeau jigi ka Mali ta yɛlɛ base bɛɛ la a kɛra 5 septembre 61 Modibo ko an k'o tɔgɔ da siranin kan an ka hɔrɔnya ta parce que tubabu bɛɛ bɔra yan o don tubabu laban mun bɔra yan a bɔra dɔrɔn an ye drapeau sama ka jigin k'an ta yɛlɛ an ka Sadasu sigira kan kɔnɔ base la o de ye 5 septembre 61 ni jiginna palais fɛ ko i bɛ taa Suguba la ça c'est l'avenir de la nation Modibo do kɛ la nation c'est le peuple c'est la nation malienne la place de la nation o nation de wulila o do ka taa o place de l'indépendance la anw filɛ anw jamanaden filɛ an ka hɔrɔnya dɔn an bɛna hɔrɔnya kura wɛrɛ ɲini parce que an bɛ jɔnya la an tɛ jɛn n'o ye place de la nation an ma ban dɛ sira nin bɛ taa Egypte la ça c'est l'avenue du 26 octobre 46 26 octobre 40 mun de kɛra ISRD y'a bange don mun ye hɔrɔnya di Mali ma olu ka bange don bulon de bɛ i m'a ye bulon 4 min bɛna kunbɛn hɔrɔnya la i m'a ye olu y'an ka histoire bɛ ɲɔgɔn na maintenant so mun bɛ Selekenin na ça c'est la permanence du parti primature kɔrɔ o de tun ye ISRD y'a ka so olu y'a jɔ baara la wɔsi la jamanadenw de y'a jɔ wɔsi la wari ma di maa ma donc ISRD y'a ka siège de tun don waati min na fanga yɛlɛmana Musa taara sigi la ka kɛ fanga turumaya yɛrɛ ka palais tun ye o yɔrɔnin ye Musa ka waati la Musa y'a san 10 k'a la a y'a ko Sɛmɛlɛni comité militaire libéral ale Sadasu ale ye cɛkɔrɔba min na waati min na a y'a bila ko IDPM la maison du peuple o so kelen ni Alpha nana Alpha ko non ne bɛ yɛlɛ Kuluba mais o yɔrɔnin an bɛ fanga tɔ la pour que fanga ta ma se ka tɔ an b'a kɛ primature a y'a sɔrɔ primature tun tɛ yen o y'a kɛ primature ye primature jɔra kɛra sababu la u yɛlɛmana waati min na u ko nin kan ka to u y'a kɛ le haut conseil de collectivité jama toujours jama tɔgɔ de b'a la o yɔrɔnin ka jama sɔrɔ o tɛ ban ma jɛ maintenant i bɛ ka fanga bɛna bin waati min na mɔgɔw wulila u taara min monument de l'indépendance la kunasini u taara min monument de l'indépendance la i bɛ ka mɔgɔw wulila u ko olu tɛ sɔn u taara min monument de l'indépendance la an k'o jateminɛ o de tun bɛ n bolo ka fɔ ye bi monument de l'indépendance a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana in kɔnɔ awɔ k'a fɔ mɔgɔ ye jateminɛw don an bɛ mɔgɔ hakili sama ko dɔw nɔfɛ ko minnu bɛ to ka kɛ ani kɔrɔ minnu bɛ se ka kɛ ko dɔw la parce que fɛn minnu tɛ fɛn gansan a kan ka fɔ mɔgɔya ka faamu voilà et puis san o san ni 22 sara président bɛ taa tasuma bila o yɔrɔ la ka kɛ hakilijigi ye awɔ hakili jigin k'a fɔ ko yan tɛ yɔrɔ gansan ye yan tɛ yɔrɔ gansan ye awɔ ayiwa donc n b'a fɛ k'o de fɔ ye bi o tuma ala k'a waati wɛrɛ yira i ni ce ni baraji ji tɛ yen